Matebe to la dununga ne kullu. Dozo ingane kabukinga. I don't know. The battle when I jump over and point about Alisano. Magonya, you know, I don't get it. Magonya, you table. Ma Alinola do not get it. Lope and Lavely Talabolo. But I love you. Magonya, you is Romania Lavula. But he used to make a general Mosman for the Dozo Mapa, Dozo Bradoya. Burkina Faso. Wana mana tu isani ngakelen ya julu fali faya fali pe mai. Ni fala tu sai kunte na bretu. Dozo ima ba dozo ibra doya. Ba mula ni si ba sala kamu. Ba huma inga ba huma. Nani kusi kile talabla wa ma bala soto. Mamuru le tomba na be manga dikite bali bi masuma ana wele wa. Alile Bogotaka to Zoro Nima Ilamini, Bogotaka to Zoro Nima Jobononi, Bogotaka to Zoro Nima Polimaso, Bogotaka to Zodi in Matibolo. Ma Alina Bola Duro Kurori Kana Lazira Demu Brano, Mandela Wasuru. Kademuli ne gaso ina ma kumra kono ha je solo minula mata solo mane lola de doso mane fara so ko kumra na de so fa ba do ya sama kunye ne lo kanu na ko fatiya bangana ale woli ko to ma doni mali mana ka doso re banandozo Makai kadoni je badia wati ne makoto so sola gele siri Chakre graba to so brado yana fazil to so from brabo Sura fula mole longo je ali ni wala wuli kibla ko marba ki to mandoni e ki to ma to so dei ko yala Sabare Ali Ulila Jamu ko tega ko ni ma ka kandigiri ko ba ko ndame mi o te di yarode Ali le ne na do so to nyane se apona ngina ba Le ba mana do so ma ya ne na le Burkina Faso do so do ko ba ya wa ne ma do so e fulo ba ni Ma du sa mana ko do se ba fa ko pili so tembo so mana ko do se ba fa ko wa do ya to se ne wi ya kana juru fo mi so na sula o ko so ko fa wadi in fo bi ko ni no ya re sinima ya ne kena ka bona na julu kuna do se e mo lo ma sama ko kile Le kana do zore jani siri Muso ni do zo braje do zo bra do ya Belo Mo ta do zo tele do zo bra do ya Olo ne bri do zo tele do zo bra do ya Boli son do zo braje do zo bra do ya Alule Ele masazele mani ye nyongo Masazele mani Paulo le dozo sama fa Paulo le kamulo Ali ni ula ula ni ka ya de ko la mani lo ni nyongo ni
Alina sa soma kana sa una. Baba ta do na yo. Babu ya ili mamu ni kabe. Baba ta do. Traoré bɛ b'a kɔnɔ. Non, Traoré tɛ dɛ. Dieu connaît. Voilà. I ni ko i ka so. Kɛrɛnkɛrɛnya ma. An bɛna nabagaw kelen kelen bɛɛ fo. Bi su ni. Fɛn fɛn y'a sen ta. K'i bɔ a ka so. Ka na lɔni kɛnɛ in kan. An ka foli b'a ye. Kɛnɛ min don makaritɔ kɛnɛ tɛ saga kɛnɛ tɛ Ala n'u y'an kɛrɛkɛrɛnya k'an ka dencɛw sɔn wolodenw na a ma kɛ kelen fila saba masa Solo ne fila ni ɲɔgɔn o ye n ta ka kɛ o facɛ ni den ninnu nani na o y'a kɛrɛkɛrɛnya karamɔgɔw b'a fɔ hali an sirakɔrɔtigiw b'a fɔ n'i ye den wolo tɔgɔ di ma lara n'i ma tɔgɔ duman lara i ye tɔgɔ kolo min lara a bɛ kɛ ne y'o tɔgɔ le Ala k'an kisi ale ma o kɛrɛkɛrɛnyara ka kan bɔ donsow bɛɛ ma an ka jɛnkuluba min ye RND ye Regroupement National des Donsos de Burkina Faso an y'a kɛrɛkɛrɛ ka a ɲɛmɔgɔya ta k'a di cɛ kelen min ma o ye Masa Solo n'a dɔgɔnin min ye Lasi ani ale Masa Solo mais Masa Solo bɛɛ b'a lɔn mɔgɔ muɲunen don mɔgɔ sabarinen don sa tutulu n'i ma don i t'a juguya yɔrɔ la a ka diya i ka dɔn kɛ a kan ka tile ban a tɛna kuma mais n'i sera k'u ma tuma min na i b'a lɔn ko i sera fɛn dɔ ale y'a bonya ta tugun k'a kalifa a yɛlɛma dɔgɔnin ma min ye jɛnɛtigi Lasi an ka président ba bɛ yan min y'a ka adjoint ye Wedera o Sumayila ka fara dosoba tɔgɔw bɛɛ kan o jɛnna mais nin lɔnba nin an y'a kɛrɛkɛrɛnya ka na ɲɛnajɛ dɔw kɛ sini an bɛ tɔgɔ duman ɲini k'a di denmisɛn saba ninnu ma Ala k'o nankan diya Ala k'o nankan diya Ala k'o nankan diya Ala k'o sintigi ma balo k'o sitigi ma balo k'o natigi ma balo k'o fatigi la ma balo nin su ni n tɛna taa ɲɛfɛ caman n bɛna dugawu kɛ dɔw bɔra fo Senegal dɔw bɔra Faransi dɔw bɔra jamana wɛrɛ ɲɔgɔnnaw na Mali ko tɛ dosoba mun bɛ yan ni ko n bɛna o tɔgɔ wele n bɛ taa don fili la parce que n'i ma min tɔgɔ wele i bɛ taa don fili la mais k'o bɛɛ bɔra u ka so o nana u ka so RND ba nin tɔgɔ la an bɛna nin fogo nin yɛlɛ a yɛlɛni bɛ bɛɛ ye nisɔndiya yɔrɔ lo sanga yɔrɔ tɛ mais an bɛ min kɛrɛkɛrɛ ka fɔ mɔgɔw ye a ye sabari ka tila ka sabari dan tɛ diɲɛ na ni sabari tɛ ni min ye ɲɔgɔn sen don a k'a koro k'a don ko nana nin ko nin lo la nin kɛra Ala k'an kisi a ma bɛɛ nana nɛgɛ lo kan Ala k'an kisi nɛgɛ balawu ma Ala k'an kisi diɲɛ yɛrɛ balawu ma ka kɛrɛkɛrɛ tuguni ka fori di an ka ɲɛmɔgɔbaw ma min y'an ka président yɛrɛ Ibrahim Traoré
ananga velia su ni ya aulon be kene ka ambe kumana sabadike anga polisi unanga gendarme unanga fanitigu be ulula hormal albi alaka anga jamana nakana alaka anga jamana do jamana warara amin febe bana anjuya otma ninu mungwe fenti dara numungwe ka fembe do dara chogodi ibi dabalo taka seneke ibi daba muru taka sie kanti sabadike numungwe ka barabe ne numungwe ka fembi dara iye fembe ka jamana ni ka chie koso alaki halaki numungwe yaki halaki ora ntena kuma chama ake wakati do suru yana me amana na fogo yene anga karamoba ama bofolo parce que nungo karamoba ni de wolo ni ya ke fen fitini mais ni de wolo ka ke fen bay ke fen bay orado masasolo makuba ka do wura demsenu ami puri kelegadi o wolo bawma albi ala ko somna furura ni ye ne muso ma somna te de soro furura ala ko mani abi ko ni kono e kata wulo yo re muso na ma somna furu kono abi ko ni ka kono e kata wulo yo re ara mi na mi to ka dumuni songodi me ni muso no ma so o ma olu ko furu tu akene teni yo ay de kuli ki amalo ke ni kenen ka me albi muso numbara ambe baraka da muso yi ene ko tabo ma ko yeri muso akana yere ke pen fitini ay pen balwe ko o yi empoisonné ka ba sina sika kuma chama to genwa sa chama na dango kota ko de rika ko barara niko ko madam na folo na ulumu susula yupanga ankatika kakoyana na soro mugo susula le fendo ba faraka ka susubon so fitini no ko bara ola ya dunya na atosro ode faraka e kamele ba ma emba ne tene na wa atosro american ka baralu ay ko adanso Kokaïra, désolé là-bas. Et bonne fois, bienvenue qui l'a fait à Kenemre. Voilà, c'est pas vrai, mon groupe Keneka. Parce qu'il y a d'amener dans le président et ma bofolo. Voilà, c'est pas vrai, moi, à ma donne la limbe, Kapako la Jalula, au Biscaskara, et à Kanasa, à ma détamier, à mon avis, continuez de faire un Keneka à mes côtés. Ok, moi, je vous ngana mrengana dele tasba chamani msima fefe ise kwa ikono ka kinesro ame befo ka berkada ko ngana mamadi fo koble do biyo koble do nya ngana bayi bolo shukra bela suba undana do sote na ba bele jeni ye kinesro muru undana suba undana kalaja adi kalan suru fli ba bele jeni ye kinesro amedi fulinta kerengerengela adi ka dis dina tigil lasi tigiyawma odara konono karabogo muris amafu ame belebele fo kabo yan fo wolon koto karabogo kajana tabele amafu ka barikada fuksa koro sibri amafu kabo yan fo odara kono somme wa pia odara kono amafu fef e isemo ikono koro ka yan soro ame fuli kerengerek dibemo shukra bayala mejo ye parada mne anya fo chukumi Pokola TV kabo anyama kerengerala Abuja konono amafo ka barkada abiya kereka lalu media kabo ban fara konono choraba de bafa de l'enfant de bafuji amafo ka barkada longoro fuseni feneka media biya kabo ordara blomba media ambe befo ka be barkada shina tabe kelia shina tabe gan yeno fo kana ngere na ibe koka aye koka ka kuma muku bay tabla ni ye dɔnniya ɲɛɲini ka dɔnniya ɲɛ sɔrɔ jija ka kobanse kɔnɔ ka joso ka tila k'i to maɲumanko la o ma fɔ jo kɔnɔ a ye joso a ye maa ma ko ɲa ni min donna aw kan tile
su k'a sɔrɔ o tigi ma ko ɲɛna o y'a sɔrɔ aw yɛrɛ ma kuma fɛnjugu i cɛsɛ k'i na karamɔgɔ bienvenue o balonenba bɛ yen yanni an ka se o ma n y'o de fɔ mɔgɔ faga ko tɛ mɔgɔ tiɲɛ ko tɛ wa n'e ma ɲɛ tiɲɛ kɔnɔ k'a bɛ dɔnniya ɲɛɲini a ye fɛn dɔ bila kɛrɛ la min bɛ se ka maa bagabaga tuma dɔ k'a bana ka sɔrɔ k'a kɛnɛya mɔgɔw ka da ko dɔnniya ye tiɲɛ o la yanni bienvenue ka don an bɛ sira d'a ma i sɛnsɛn ka don yanni an ka na dakuruya dɔw fara e na sɔgɔ ni ko. ayiwa sani bienvenue ka don a bɛ hakɛ to n bɛna ɲini donsow fɛ an ka tiɲɛ dɔ fɔ ɲɔgɔn ye mugu ni n'an b'a nɔgɔya gɔnifɔlaw tɛna se ka dɔnkili da n kalenna ala la parce que mugu ni bɛ kɛ ka min k'u kan o bɔ maliyara k'a ɲɛfɔ de n'olu tun ma dɔnkili da donso kɛnɛ tɛ yen o de ala sago a sago n'a